Tene février kalo kile kɔnɔntɔn san 2026 DMS-TV channel muso aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'aw da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni k'aw da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi kan ka jamana caman fanfɛla yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ye lakanako gɛlɛya yɛrɛ kɔni o bɛ nin yɔrɔ kofɔli in na f'a bɛ ka jɔrɔna ko bɔ an bɛ wagati min na fɔ ko bi ka da kan araba tɛmɛnen février kalo tile 4 san 2026 ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin Kenje donsow yɛrɛ kɔni ka dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni ni ataki kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ u ye ataki fila yɛrɛ de kɔni kɛ tile kelen kɔnɔna na ko wa ataki yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Kenje donsow yɛrɛ kɔni ka base in kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se ka an ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u b'o lafɛnw ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la janvier kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 ko sɛbɛnni kɔrɔ commissaire de police maaw yɛrɛ kɔni opération ɲumanba dɔ kɛ an ka Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye o opération yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye sɛbɛnni kɔrɔ commissaire de police maaw olu sera ka u bolo da zone dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu ka baara yɛrɛ kɔni kun ye moto suɲɛ ka moto pièces yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔ ni k'a feere yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi alamisa tɛmɛnen février kalo tile 5 san 2026 an ka Mali haute autorité de la communication ni o ye akimaw yɛrɛ kɔni olu ye hakilina falen ɲɛnajɛ dɔ yɛrɛ kɔni bolo da an ka Mali kunnafonidilaw ale ni an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa an ka Mali jamana kɔnɔna na sariya dɔw yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafonidi ko ta fanfɛla la min yɛrɛ kɔni an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o sariya ni walawala an ka kunnafonidilaw ye cogo min fili yɛrɛ kɔni kana na an sɔrɔ an ka baaraw kɔnɔna na min ye Yusuf Bacile ni ale an ka Mali chambre de commerce et d'industrie du Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni a yɛrɛla k'a fɔ ko ale ni accusé minnu yɛrɛ kɔni ko minɛ bɛɛ masque ko affaire in yɛrɛ kɔni na min kɛra Ibrahim Boubacar Keita tile yɛrɛ kɔni na ni o ye Mali jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni ala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2026 ko Yusuf Bacile ni a ka ko accusé 4 k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labilala an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye Iran ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni olu tun bɛ kuma ɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka se ka bɛnkan yɛrɛ sɔrɔ u ka nin fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de la juma tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kuma ɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ États-Unis Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ko wa ala tɛna na mɛn yɛrɛ kɔni u bɛ sɔn ka bɛnkan sɔrɔ u ka fɔɲɔgɔnkɔ in na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana camancɛya fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye lakanako gɛlɛya ko bɛ yen nɔ wa a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni jɔrɔ kosɛbɛ ko araba tɛmɛnen février kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kenje donsow ka base min yɛrɛ kɔni bɛ Kenje Nord Est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Bajangara région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min ye banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni k'olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin donso nin yɛrɛ kɔni ka base yɛrɛ kɔni ma ni localité kofɔlen in kɔnɔna na serew kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min ye banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni ko ye ataki fila yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ataki fɔlɔ u y'o kɛ sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati ataki filanan o kɔni y'o kɛ tileganfɛla nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati de k'ali n'a sɔrɔ Kenje donsow yɛrɛ kɔni u ka farin kosɛbɛ maramafɛn girimaw yɛrɛ kɔni bɛ u bolo u bɛ se kɛlɛ yɛrɛ kɔni na ko n'a tɔ min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maa ninnu ye u kun ka ca kojugu wa u ka marifa ciw yɛrɛ kɔni baara yɛrɛ kɔni kun ka teli wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni kan ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni da ma ja donsow la kosɛbɛ ka da ka banbaci wale maa ninnu kun ka ca n'u ye kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi source caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko ataki in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko donsow yɛrɛ kɔni ka mɔgɔ 10 ani kɔ boyanko yɛrɛ de kɔni fagara banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni k'u ye tasuma yɛrɛ kɔni don donso ninnu ka nin base in yɛrɛ kɔnɔna ni ka base in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa ataki in yɛrɛ kɔni kɔfɛ banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni nin wale jugu in yɛrɛ kɔni kɛ u ye donso nin yɛrɛ kɔni ka base yɛrɛ kɔni filmé ni k'a cari
bɔlɔlɔ siraw kan k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni attaque kofɔlen in kɔ nin base kofɔlen in kɔnɔna na ni attaque yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ furugufurugu o kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna na tile damadɔni ɲɔni banbaci wale man yɛrɛ kɔni k'u ka nin attaque yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ Kenje donso olu kɔni kun bɛ ka video dɔw cari bɔlɔlɔ siraw kan video min yɛrɛ kɔni na u kun bɛ ka lasɔmini kɛ ni ka alerte yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Kenje localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko cɛ maramafɛntigi dɔw bɛ yen nɔ ko wa u yera ye wa wagati nin yɛrɛ kɔni na Kenje donso yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bisigali kɛ ko banbaci wale man yɛrɛ kɔni mana gansan na k'u bɛ sɔn ka na attaque yɛrɛ kɔni kɛ o wagati yɛrɛ kɔni na u kun bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'u b'a laɲini an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ o ka renfort bila ka taa Kenje localité kɔnɔna na walasa ni banbaci wale man na n'u ka attaque yɛrɛ kɔni kɛ Kenje donso yɛrɛ kɔni bɛ se ka u yɛrɛ bɔ cogo min Kenje donso yɛrɛ kɔni ka base yɛrɛ kɔni attaqueli b'a yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan an ka Mali fintigilakaw ale ni donso yɛrɛ kɔni k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u ka baaraw dalakɛ ɲɔgɔn ye walasa ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔngɔnɔduguw yɛrɛ kɔni localité yɛrɛ kɔni lakana an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ duwawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔw ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamɔgɔw ye olu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana ka se ka sabati jamana in fan tan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu de la ko janvier kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 Sebenikɔrɔ commissariat de police maaw ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ yen commissaire Boubacar Sanogo yɛrɛ de kɔni bolo a yirala k'a fɔ ko nin dɔ kofɔli na ale n'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye opération ɲumanba dɔ kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ Sebenikɔrɔ commissariat de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da maa 4 kan bisika bɛ kɛ maa 4 minnu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'u kɔni bɛ réseau dɔ kɔnɔna na réseau min yɛrɛ kɔni na u bɛ motow suɲɛ ka moto pièces yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔ ni ka o yɛrɛ kɔni feere an ka Bamakɔ kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ Sebenikɔrɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni bolo k'o dabɔra commissariat de police maaw ka brigade de recherche maaw yɛrɛ de kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛli la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni brigade de recherche maaw ye olu le tora ka ni zone ninnu yɛrɛ kɔni nɔna minɛ ko wa ni zone 4 nin yɛrɛ kɔni kun b'u ka suɲɛni baaraw yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamakɔ quartier caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni brigade de recherche maaw ye olu le ye sɛgɛsɛgɛli baara kɛ nin man ka fɔ ka taa bolo yɛrɛ kɔni da u kan polisiw sen donni ni opération yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ ko ma dan maa 4 minɛli dɔrɔn ma ko commissariat de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka u bolo da ni maa 4 yɛrɛ kɔni ka u taru ka yɔrɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna wolomali yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye commissaire ka cɛdenw ye olu sera ka u bolo da fɛnba ka min yɛrɛ kɔni u kabakoya u bolo dara fɛn minnu ka olu de ye moto 7 ni moto 7 nin yɛrɛ kɔni commissaire ka cɛdenw bɛ ka bisiya kosɛbɛ ni moto ninnu sɔrɔ cogo la min yɛrɛ kɔni ye moto pièce de rechange caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye bolo dara o kan wale min kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni commissariat ka cɛdenw yɛrɛ kɔni y'a faamu k'a fɔ ko ni zone 4 yɛrɛ kɔni kun bɛ moto dɔw yɛrɛ kɔni walanka ni k'u pièces yɛrɛ kɔni bɔ walasa ka se ka u feere ko kura ye yɛrɛ kɔni ni wale in bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni zone 4 yɛrɛ kɔni kun ka baaraw kun fanga ka bon kosɛbɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye bolo dara ni maa 4 minnu yɛrɛ kɔni kan n'a bɛ ka bisiya k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni ye suɲɛni yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ ko ni maa 4 ni si b'a bɔ san 30 la ka taa bila san 35 de la ko kabini maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo dara u kan u bilala garde à vue yɛrɛ kɔni na garde à vue yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye polisiw ye u bɛ nin maa ninnu yɛrɛ kɔni bila an ka kiiritigilamaw ka bolo kan walasa don na nataw la u ka kiiritigɛ baaraw ka kɛ u ni ɲagili min ka kan u ka se ka da u kan ni opération ɲumanba min kɛra Sebenikɔrɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni fɛ o b'a yira an ka Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali police nationale maaw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ kɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni criminalité ka dakari o la Mali fan tan naani bɛɛ lajɛlen na ni réseau ba in yɛrɛ kɔni cilen o ye cikan gɛlɛn de ye ni ka o ɲɛsin dɛlɛnkanw yɛrɛ kɔni ma an ka Bamakɔ kɔnɔna na k'a yir'u la k'a fɔ k'u k'a dɔn k'a fɔ ko min ye an ka Mali polisiw yɛrɛ kɔni k'u tɛ u to yen nɔ polisiw k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka ni maa ninnu ka réseau ci walasa u kana na se u ka walejuw kɛ jamana in kɔnɔna na bilen k'ali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa 4 yɛrɛ kɔni datugulen don an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ k'o n'a taw ta min yɛrɛ kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ye k'o yɛrɛ kɔni bɛna na continuer jamana in kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sebenikɔrɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka ɲinini yɛrɛ kɔni kɛ walasa n'a sɔrɔ complice kun bɛ ni maa 4 yɛrɛ kɔni na u ka suɲɛni baaraw kɔnɔna na ka se ka o complice ninnu minɛ ni o bɛ se ka kɛ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto in yɛrɛ kɔni feere u ye n'u y'a suɲɛ
walima maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto ninnu yɛrɛ kɔni pièces minɛ o la ni ka a feere yɛrɛ kɔni polisi maaw yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw la walasa ka se ka u bolo da o maa ninnu de kan jamana in kɔnɔna na. Commissaire Boubacar Sanogo ale kɔni b'i profiter ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka baara kɛ ko ɲuman na a b'i profiter kuma kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ni ka welemada gɛlɛnmaba kɛ ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma. Ni yɛrɛ kɔni ye Sebenikɔrɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛna na dɔ fara u ka patrouille yɛrɛ kɔni kɛli ka jamana in kɔnɔna na. Ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛlen maaw ka bisi a bɛ ka kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni na k'u bɛna na o baaraw fɛnɛ continuer walasa ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Sebenikɔrɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati an ka Bamakɔ kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen février kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali haute autorité de la communication ye ni o ye Aki yɛrɛ kɔni ale hakilina falen cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali kunnafonidilaw ale ni an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la. Ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ni an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la. Ala k'a fɔ ko ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni k'u kɛ ko de walasa sariya min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni kun ka cybercriminalité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ka se ka o ko in yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ an ka kunnafonidilaw ye kosɛbɛ cogo min u bɛ se k'a faamuya. Ale ni collaboration min yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ an ka jamana institution yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la halisa ka dɔ fara o collaboration in yɛrɛ kɔni kan. Ɲɔgɔn ye in kɛ kun fanba dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun ye walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kiriko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na sariya min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kunnafonidiko yɛrɛ kɔni na ka se ka o kow yɛrɛ kɔni lase an ka jamana kunnafonidilaw ma. Ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni olu ka to ka formation yɛrɛ kɔni kɛ walasa filiw yɛrɛ kɔni kana se ka an sɔrɔ an ka kunnafoni baaraw kɔnɔna na. Ni an ka haute autorité de la communication yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ni o ye Gawusu Kulibali yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'ale ma wuli dɔrɔn ni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni boloda an ka kunnafonidilaw ale ni cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la. Ko ɲani ko yɛrɛ kɔni ka kɛ o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni olu de ye laɲini kɛ k'u ka fɛɛrɛ latigɛ min ye kuma ɲɔgɔnya o ka tɛmɛ olu ni cybercriminalité yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛla la walasa u bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ sariyaw la kosɛbɛ. Ko ɲani u ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni boloda k'olu ye ko dɔ yɛrɛ de kɔni jate minɛ ni an ka jamana kunnafonidila maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko jɔrɔna ko ale ni gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni bɛ u ka u ka baara kɔnɔna na. Ko jɔrɔna ale ni o gɛlɛya o kɔni ti dɔwɛrɛ ye ko kuma caman u b'a ye k'a fɔ min yɛrɛ kɔni cybercriminalité procureur ye ale bɛ an ka jamana kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni minɛ ko wa ni cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni ni maa yɛrɛ kɔni minɛ a bɛ u accuser fɛn min yɛrɛ kɔnɔna o de ye k'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u m'a kɛ tilennenya kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni jɔrɔ bɛ olu la min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana kunnafonidilaw olu ye ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase an ka Mali haute autorité de la communication yɛrɛ kɔni ma. Ko wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ olu akimaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛna na cybercriminalité procureur wele ni ka jamana kunnafonidilaw fɛnɛ wele walasa an ka se ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la min yɛrɛ kɔni ye fili ye o kana na kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na bilen. Kuma ɲɔgɔnya kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min ye an ka maison de la presse yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ni o ye Banjugu Dante ale kɔni b'i profiter ni kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka yira k'a fɔ k'an ka Mali jamana kɔnɔna na ko sariya ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye jamana kunnafonidilaw ye k'olu lakanalen tɛ. A ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko jamana kɔnɔna na sariya caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ yɛrɛ kɔni ko bɛ ka kɛ sababu ye ni ka problème yɛrɛ kɔni lase jamana kunnafonidilaw ma ko jamana kɔnɔna na sariya dɔ yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kunnafonidiko yɛrɛ kɔnɔna na ko o sariya in yɛrɛ kɔni bɛ ka labaara bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sariya in yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni an ka jamana cybercriminalité fɛnɛ na sariya dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ ale ni code de procédure pénale kura min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko ni sariya saba bɛɛ lajɛlen ni yɛrɛ kɔni bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ko bɛ ka kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye jamana kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni bɛ fili kosɛbɛ u ka baara kɔnɔna na ko ni sariya saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kuma dɔw la u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ boli an ka jamana kunnafonidilaw kan ko bɛ ka kɛ sababu ye ni fɔlɔ olu kun bolo ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wale in yɛrɛ kɔni dun bɛ kɛ sababu ye ni an jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni a bɛ k'an ɲɛna ko kunun ko dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ olu bɛ se ka kɛ ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ ka yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ min yɛrɛ kɔni maison de la presse yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ale y'a yira k'a fɔ ko nin jɔrɔna ko yɛrɛ de kɔni bɛ olu ka d'a kan sariya saba yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna na sariya saba nin yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka jamana kunnafoni
kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni bila fili kɔnɔna na sabula fɔlɔ u kun bolo ko dɔw be k'olu be se ka kɛ nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yɛlɛlen don k'a fɔ ko ko nin yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ yanni kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ka tɛmɛ kunnafonidilaw ni cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o y'a sɔrɔ kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ɲɔgɔn yew kun bɛ ka tɛmɛ an ka jamana kunnafonidilaw ASEPMA ale ni cybercriminalité procureur ni ɲɔgɔn cɛla la ni kumaɲɔgɔnya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ kuma taara se fɛɛrɛlatigɛli yɛrɛ kɔni ma walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye carte de presse yɛrɛ kɔni dilen jamana kunnafonidilaw ma o kow yɛrɛ kɔni bloquelen don min ye jamana kunnafonidilaw ye laɲini kɛ k'u ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni carte de presse olu ka se ka o yɛrɛ kɔni lasɔrɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna kunnafonidilaw ale ni cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la a kɛra kumaɲɔgɔnya ɲɛnamaba ye ka d'a kan jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ye kuma caman yɛrɛ kɔni faamu fɛnɛ wa u y'u ka jɔrɔna kow yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ cybercriminalité procureur walasa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni olu ka se ka lakana sariya ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna u ka baara kɔnɔna na Susu dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2026 wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 17 ka don wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 18 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Yusuf Bacili ni ale an ka chambre de commerce et d'industrie du Mali président kɔrɔ yɛrɛ kɔni ko ale ni a ka ko accusé 4 ɲɔgɔn ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labilala ni don kofɔlen na an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ nin bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ Yusuf Bacili ale ni a ka ko accusé yɛrɛ kɔni olu bɛ kaso la o ka ca ni san 3 yɛrɛ kɔni jamana in kɔnɔna na ni maa duuru ni yɛrɛ kɔni ka labilali yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ dossier dɔ yɛrɛ kɔni na dossier min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ cachet million 21 min yɛrɛ kɔni sanna walasa ka se ka coronavirus yɛrɛ kɔni kɛlɛ ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni cachet ko in yɛrɛ kɔni affaire ko bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na hakilina jiginna ni affaire in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna san 2022 novembre kalo wagati de ni o wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na an ka pôle national économique et financier maaw olu kun ye Yusuf Bacili ni o wagati kofɔlen na o y'a sɔrɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun ye an ka chambre de commerce et d'industrie du Mali président yɛrɛ kɔni o ye nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ni ka mandat de dépôt yɛrɛ kɔni d'a kan u ye responsable caman fɛnɛ minɛ ale ni maa dɔw minnu yɛrɛ kɔni sen donna an ka programme présidentiel yɛrɛ kɔni na ni o de kun ye ko malien kelen masque kelen yɛrɛ kɔni ye ni mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni minɛna nin wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ k'u kun bɛ ka minɛ k'u kun accusé don ko min yɛrɛ kɔni na o de ye ko atteinte au bien public blanchiment de capitaux ale ni favoritisme yɛrɛ de kɔni wa ni maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka accusé nin fɛnba nin yɛrɛ kɔni na affaire dɔ yɛrɛ kɔni na affaire min yɛrɛ kɔni bɛ taa fo sefa wari miliyari 10 ani kɔ boyanko yɛrɛ de kɔni na kabini ni nin wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na Yusuf Bacili ale ni responsable wɛrɛw yɛrɛ kɔni na kabini o wagati nin yɛrɛ kɔni na ni maa nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ kaso la wa u kun bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni makɔnɔni na walasa kiiri yɛrɛ kɔni ka se ka tigɛ ni affaire ko in yɛrɛ kɔni na kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa duuru nin yɛrɛ kɔni ka labilali yɛrɛ kɔni yanni affaire ko in yɛrɛ kɔni ban kuma yɛrɛ kɔni cɛ ko in ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni ni police ko in na wa an bɛ wagati min yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko halisa affaire ko in yɛrɛ kɔni bɛ sen walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ye kojugu kɛ nin ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka olu ɲage u ni ɲagili min ka kan yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko Yusuf Bacili ni a ka ko accusé 4 nin yɛrɛ kɔni bilalen ko kɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye procédure judiciaire yɛrɛ kɔni ye ko o banna pewu k'alisa min yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni u bɛ sen na nin dossier ko in yɛrɛ kɔni na wa min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ nin ko la walasa jaabi bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni dossier ko in yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na maa si yɛrɛ kɔni tɛ o dɔn an b'a perepere latigɛ aw ye k'a fɔ ko an ye ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ne ka bɔ source de yɔrɔ la min kɔni y'a yira k'a fɔ ko Yusuf Bacili ni a ka ko accusé 4 yɛrɛ kɔni boyan kɔ k'u yɛrɛ kɔni bila nin don kofɔli in na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na Iran ale ni États-Unis olu yɛrɛ kɔni kun bɛ kumaɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni ban o ko hukumu de la juma tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tɛmɛna États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko kumaɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni faamu kosɛbɛ wa Donald Trump ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'alisa négociation k'olu yɛrɛ kɔni nana continuer Iran ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ni dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔni na Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu États-Unis yɛrɛ kɔni ye min faamu o de ye ko Iran yɛrɛ kɔni k'a bɛ ka fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɛnkan yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la teliya la kunnafoni sira maa dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko mɔgɔ fila ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna Abbas Araghchi ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ka ciden min yɛrɛ kɔni cilen don
Moyen-Orient jamanaw ma ni o ye Steve Witkoff yɛrɛ kɔni ko maa fila ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ka ciden ye Moyen-Orient yɛrɛ kɔni ma ni o ye Steve Witkoff yɛrɛ kɔni ko fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun accompagner yɛrɛ kɔni kun don Donald Trump burankɛ fɛ ni o ye Jared Kushner yɛrɛ kɔni ye Iran ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna olu ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na kumaɲɔgɔnya in bolila fɛn min yɛrɛ kɔni kan o de ye Iran ka arme nucléaire ko yɛrɛ de kɔni ko wa min yɛrɛ kɔni ye olu Iran ye olu ye o yɛrɛ de kɔni wajibiya ko kumaɲɔgɔnya min na tɛmɛ u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla ko kumaɲɔgɔnya in ka bon dɔrɔn Iran ka programme nucléaire ko yɛrɛ de kɔni na ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis olu bɛ ka laɲini kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ka jukɔrɔmadenw kɛlen ni ka ɲɛsin jɛkulu maramafɛntigi caman yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni ni Israël yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn na min ye États-Unis mais u bɛ fɛ ko da ka se o kuma in ma nka Iran kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni sen t'a la k'u ka négociation yɛrɛ kɔni kɛ Iran ka programme nucléaire dɔrɔn de kan wa Iran ka ministre des affaires étrangères y'a tiɲɛ tigɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna na k'u da sera o dɔrɔn de fɛnɛ ma Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ na ko Iran ale ni États-Unis maaw nana ɲɔgɔn ye tuguni wa juma tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni Iran ma olu y'a jira k'a fɔ ko négociation bɛ ka tɛmɛ olu ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la k'alisa olu bɛna continuer o négociation in fɛ ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na k'u ye kumaɲɔgɔnya min tɛmɛ u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la ko kumaɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni ɲana kosɛbɛ k'u ye ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ fɛnɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi laseli yɛrɛ kɔni kɛlen k'a fɔ ko Iran ale ni États-Unis k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɔgɔn faamuya u ka kumaɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna na o kɛra lafiyaba yɛrɛ de kɔni ye maa caman ma k'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ye États-Unis yɛrɛ kɔni ale kun kɛ mɛ ni k'a ka jikan kɛlɛkɛcɛ caman yɛrɛ kɔni bila ka taa Iran fanfɛla yɛrɛ kɔni na k'o kɛ menace ye ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ kɔni ma nka ni jamana fila nin yɛrɛ kɔni sera ka ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni fɔ u ka négociation ko in na o bɛ kɛ sababu ye ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka dankari o la teliya la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyarɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma